Ya jalo ame fuli amadi ko an kana tɔgɔ fɔ. Ne tɛ kuma. Ko kan ye habillé vesicule. E ma si habillé. Wallahi. Ne tɛ kuma. Ne ma f'i ye ko appel. Ne tɛ kuma sa. Non ne bɔtɔ bi n ye kow lajɛ n y'a dɔn vesti bɛ yen ni vesti ye. Mabura yɔrɔ a bɛ fɔ de ko juma o juma. Burama Jalo n'a ka jama. Nisɔndiya o nisɔndiya. Kari i jɔ sa e bɛ filɛli kɛ ni min ye. Jama tɛ yen. Ne bɔra ne tile de la ye. Ayi mas. Mabura ko an fana t'a fɔ yan bilen ko Burama Jalo n'a ka jama. Ala kama Jalo kelen bɛ yɛlɛ a kan ka émission kɛ vendredi ko k'a bɛ deli ko Ala kama k'a tɔgɔ kana fɔ. Wallahi vesti a fɔ aw ye o il faut appeler seulement a bɛ ɲɛnabɔ. Voilà l'appel. L'appel solennel. Non, mas ka janɲɔgɔnya man di. I y'a ka taa l'appel solennel. A man di dɛ. Ya Jalo bi émission yɛrɛ tɔgɔ ko l'appel solennel. An ka jamana ɲɛmaa président Bandawu a ye caman da kunu ka taa Mauritanienkaw fɛ yen. Taama kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye Mali ani Mauritanie fo ka taa se G5 jamana tɔw ma an jan bɛ tɔn belebele min na ni a bɛ fɔ a ma ko G5 Sahel ka fara ɲɔgɔn kan walasa bamacɛ walew k'olu kɛlɛ an ka jamanaw kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn fugafuga o bɛ jamana minnu na. Kosɛbɛ. I b'a ye k'a fɔ olu président u kan ka ɲɔgɔn ye N'Djamena Tchad faaba la ka kɛ ni Faransi président a ka laɲini ye i b'a fɔ san o san a b'a kɛ cogoya min na. Farafinna président u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in tile 14 n'o ye dimanche ye u bɛ tɛnɛn k'a la fɛn min ye a kunbɛ cɛ tarata. O baara hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaa a bɔlen kɔ Faransi a ye i kunna Mauritanie jamana ka kunu a taara sɔgɔma ni ka segin wulada fɛ bi a bɛ taa o taama kelen o kurakuraya a bɛ taa maa min fɛ sa o de ye Niger jamana faama ani o fana kan ka ɲɔgɔn ye bi a bɛ taa bi ni ka segin bi baara in bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye hakilinaw ka kɛ kelen ye yanni N'Djamena taga o cɛ yaaya. Bienvenue sur Bamako 24 7 jours sur 7, la radio au Mali. Interpellation no ye weleli ye ka ministre wele ninga o ɲininga o dalakana o baaraw o daminɛra CNT o kɔnɔla la ka ban. I b'a ye k'a fɔ kunu ministre saba k'u welelen don fila o ye jaabili kɛ nka tɔ kelen dɔ ale ma kɛnɛ sɔrɔ a na kɛ ni ale tun bɛ Kidali ministre saba minnu k'u welelen don i b'a ye k'a fɔ ministre de l'éducation ni o ye ministre ye min ka ca ɲɛsinnen don kalanko ma ale k'u welelen don CNT conseiller min tun ye wele bila ale ma o de ye Adama Fɔnba maaw b'ale dɔn sabula ale tun ye école maître ka syndicat o maa kologirin dɔ kun don ministre min fana bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ale fana welela ale welela maa min fɛ o yɛrɛ de ye Janginɛ kɔrɔkɛ ye docteur Abubakar Sidiki Fɔnba ale fana tun ye o wele i b'a ye k'a fɔ kumaw u kɛra faamuya sɔrɔla kumaw la n'i ye kow ta k'a lajɛ ministre min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen don kalanko ma Adama Fɔnba ni ale ye école maître olu ka syndicat ye wa n'a a bɛ CNT kɔnɔ bi ale de ye weleli kɛ ni ka ɲɛsin ministre ma k'a ɲininka ko yala ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan kalanko la wa ko u ye kalan ta ko est ce que u y'u miiri k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ coronavirus a matarafalen don walasa a bɛ se ka kɛlɛ école-sow kɔnɔ ko yala k'u kɛtɔ ka école ka a dayɛlɛ ko u ni maître ka syndicat bɛnna a la wa ko yala ko fɛn min ye écoledenw ye masque min bɛ don nun na ko yala o donni ko o wajibiya écoledenw kan ko est ce que u ye a di fɔlɔ écoledenw ma yanni a ka wajibiya ko yala ko récréation waati ko maîtres bɛ tugu écoledenw kɔ cours kɔnɔna la k'u suit wa n'o y'a sɔrɔ masque a donni hakika don ko yala ko écoledenw
ko n'u taatɔ don so mɛtiriw bɛ tugu ko wa k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ masiki a bɛ u nun na ni ɲininkali in bɛɛ lajɛlen de taara ka a tɛnku minisiri la walasa a bɛ se ka jaabi sɔrɔ a ye jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen di a baabu a bunna kosɛbɛ kumaw taa ni ka segin a cayara nka kuma bɛ kun cɛ waati min na bɛɛ y'i sago sɔrɔ o fana bɔlen kɔ fɛn min ye minisiri min ni ale ka caw ɲɛsinnen don kɛnɛyali ko ma ale fana welela Janginɛ kɔrɔkɛ fɛ Dr Abubakar Sidiki Fɔnba CNT kɔnɔla la ɲininkali tun ye mun nɔfɛ ko yala ko dɔgɔtɔrɔw minnu bɛ ka Covid kɛlɛ ko faso taw kɔfɛ minnu bɛ ka baara kɛ faso a foroba dɔgɔtɔrɔsow la ko yala ko minnu fana bɛ cliniquew la privéw kɛnyɛrɛye tigilamaw ko yala ko olu fana taara ba la wa minisiri a ye jaabili kɛ ko nin bɛɛ lajɛlen de taara ba la primo a bɛ se ka di bɛɛ lajɛlen ma cogoya min na n'i y'a ka kumaw lamɛn kumaw basigilen don kumaw tacogo ani a nacogo o ka ɲi kuma bɛ kun cɛ yɔrɔ min na Janginɛ kɔrɔkɛ a ko a nimisi wasara kosɛbɛ minisiri a ka kumaw la ko sabula k'ale y'a dabɔ min kama k'a kɛr'o ye ko kumaw ɲɛna jaabiw olu bɛnna yaaya. An bɛ taa ɲɛfɛ n'an taara ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ kayikaw olu fɛ yen tare bɛ se ka fɔ dɛ tare bɛ se ka fɔ parce que kow bɛɛ sigilen sen kan justice ka na k'a fɔ ko a man ɲa ko a ye segin a kan dɔw ka laɲini kɔnɔ o de baaraw o kɛra Kayi n'i y'a ta k'a lajɛ chambre de commerce o tɛ jagokɛlaw tɔgɔla so ye wa o ɲɛmayasigi o tun bɛ sen na kayikaw fɛ yen dɔw tun bɛ yen olu ma jɛ ni a ye ko namara ko ngɔrɔ donna la kosɛbɛ olu y'u ta da fɛn min ye tribunal de commerce o kulo kan tribunal de commerce y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la minnu ko a ma ɲa n'u ye plainte don ko jo b'u fɛ ko baaraw ko o kɛcogo ko a ma ɲa hali dɔɔni ko a élection ko segin ka kɛ a kan sisan ka baaraw ko olu k'u nun don ɲɔgɔn na ka ɲa walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka sɔrɔ k'a la ka sɔrɔ a ma kɛ ni wulikajɔ wɛrɛ a ma kɛ ni mankan wɛrɛ ko n'a ma ɲa k'a fɔ ko namara donna élection na n'a ma ɲa k'a fɔ ko olu ye tribunal ye olu y'a jira k'a fɔ ko segin ka kɛ a kan ko wa ko ni segin bɛ k'a kan ko ka a baara ko k'a kɛ a kɛcogo la ka ɲa a kana kɛ ni a ye fɔ min ma ko précipitation vitesse et précipitation k'a ko kana kɛ ni o ye ko ka jotigi jo ka jalakitigi ko o jalaki ka a baara ko o kɛ sariya o kɔnɔla la yaaya. An da sera a ma dɔgɔkun in kɔnɔna la info matinal a kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ Faransikaw fɛ yen u ka sénateur n'o ye wasadenw ye olu tun ye wele bila u ka minisiri fila ma minisiri fila min ni o ye Jean-Yves Le Drian ni ale ka caw ɲɛsinnen don Faransi ani jamana wɛrɛ cɛ o koɲɛw o ɲɛnabɔli ma ale ni Florence Parly ni ale ka caw ɲɛsinnen don Faransi wolomasiri tabaw olu ka kow ma wele bilal'u ma ka na Sénat kɔnɔ k'u kana ɲɛfɔli kɛ ka na lajɛ n'o y'a sɔrɔ Faransi ka sɔrɔdasi minnu bɛ an ka jamana ninnu kɔnɔla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fasoba Maliba kɔnɔla la n'u ka baara a bɛ cogo min na sabula ko olu ɲɛ b'a la fɛn min ye u bɛ jamana yɛrɛ minnu kɔnɔla la n'o ye Mali n'a ɲɔgɔnnaw ye ko mɔgɔw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ k'u ka bɔ yan u ka bɔ yan Faransi dun b'a la ka u sɔn halisa sénateur kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jɛkulu minnu bɛ n'a bɛ f'u ma ko communiste de y'a jira k'a fɔ ko ka Florence Parly ani Jean-Yves Le Drian k'u wele u sɛgɛsɛgɛ k'u ɲininka u dalakan na n'o y'a sɔrɔ nafa min bɛ barikani na u k'a fɔ munna Faransi kɛlɛcɛw olu bɛ ka sa yan munna wulikajɔ bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ k'a fɔ ko Faransi ka taa munna Faransi président a bɛ na i kunda N'Djamena kan ni ka sommet ko o kurakuraya nin bɛɛ lajɛlen de ye ɲininkali minnu ni
o busamiseni guana ni ministre flala Francis sénateur ou fait clé sabakono ni ko utaka laje bela jelen benaminga nabora communiste la o ko ni ka foko Francis rasu ko ukatoya nabora communiste la nabora communiste la bengeroga uka jekulu munun be fen kono na be assemblée kono krenkrenya ala sena kono uka blomba oni a jekulu na be fuma ko les indépendants olu ye kumata krenkrenya ala uka sénateur min be na be fama ko Bruno ale kumata akelengo ka kumata wati mina aya ira kafo ko ni ye barkan nga bilana je unali anin biche anga jamana kono ko mabese ga nation janu ye ko sabula ko bamanchi chamambe ko obonera anena ye takuba ko kuma yo ofenefo ko takuba est une avancée mais elle est insuffisante voilà Yofo, moi, à Taranyefe, le président de la commission des affaires étrangères et de la défense, Christian, allez kumata, akoko niye ko utaka laje, o kiba e kafo ko Francis Rasu, ko tienre la ko ube bara mina ko abara ko akai, ko alno ya soro ube fe akati menimbela jilenga, o kiba e kafo ko uluko nimbe minfe, Francis kleche ko buso, o ko famille Mali kleche munu fene biya ko ka demeke uluye, wala sa alni domina Francis kodo, tukoya mina nga kleche ulube se ka bara ake mada odroma ya ira kafo ko France be ka nanfolo kasabi min do bamantia wale o kelelila anga jamana konlala adamne agmiti Josepha wari sefa reto ero wari a million keme duru animgwa Adamne en 2014 watiula tiendo Adamne ras en 2013 ko servali nga 2014 watiula barkan Odamnera barkan Damnera ni ero wari kasabimi obiti jo million keme duru ani mugana amed domina iko bi en 2020 min kunchelen fle barkan ukme mina a obi milliard kali kabo 2014 la kana bla FMIE 2020 na 2020 uye wari kasabi min do anga jamana kon lala yanino bamancha wale kelelila avion tajiu keleche munu mesina dumuni munu kanga duma ugatani nga segu uga entretien abela jele milliard kele euro wari sefa tere euro jamana be jamana la engrais fe ani go kibe euro milliard kele fale ibe bangi banka do ali bitigi nungono iba warbeche non l'armée a budget tu vois bon wo fo to ko kuma fo chef mais est-ce que ngoro ba mimbe fo abedunala est-ce que abedunala sur ces avions wuli go kele kérosène bon c'est trop entretien akuma kacha ya ira ka foko feminye opération barkan ko chogodi ko abeto sena anga jamana nunun kono foka ta foko ni usako sorola do mina ja Yves Le Drian aya ira ka foko memi ni akanga ke dimanche do jamena ka ufe ko ni some mbela jelembe do amina akonolala ko ni mbela jele ne ba ira ka foko Francis ubu uson to ya mina ko olobe se ganya ya ira ka foko femi majaw ye kusobe ko ni de Algérie alema songa do G5 kono ko oye ko ye komini amaja uye kusobe kominisu olu ko ni ye aira ka fo ko tienre la ko Francis ko unnafa ka dogo fo ka tafo atoti be anga jamana nunu kon lala ko Francis ku etali mingel libi kambe domina ko bi ko femi me fo libi mako o de kawe ko sobe ko domina ubena bo Mali kon lala ko yala ko o kuma kele mina fo Mali mawa ala kan kishi ya rabbi nyingali agiabi aglone obeto wande interrogation obetoyi kato otatoyi ni ko utaka laje amata ibaye ka fo Alisa Francis ko
fɛn min ye bamanciya walew ye ko donna nataw la jamana minnu bɛ yen i b'a fɔ Côte d'Ivoire i b'a fɔ Benin i b'a fɔ Togo i b'a fɔ Ghana ko ninnu si ma kisi terroriste olu ka jangata ma dɛ siga t'o la ko olu si ma kisi ko fɛɛrɛw ni dabaliw kan ka sigi sen ka joona walasa bamanciya walew u kana taa yen fanfɛlaw la ko k'u b'a ɲini Maroc fɛnɛ fɛ ko Maroc fɛnɛ k'i sen don kɛlɛ la kɛlɛ min n'a bɛ bamanciya walew k'o kofɔ Sahel jamanaw kɔnɔna la ko sabula ko bamanciw k'u b'u sɔn cogo min na u b'u sɔn ten Cheikh Sidibe kuma tɛ nin ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kɛlɛ la o de ɲɔgɔn tɛ yen terrorisme kɛlɛ mɔgɔ kelen ko tɛ jamana kelen ko tɛ kabila kelen ko tɛ fan bɛɛ de don bɛɛ de kan k'i impliqué parce que ni jamana bɛɛ y'i tigɛ di ɲɔgɔn ma surtout Mali ni jamana minnu entouré don tel que Algérie yɛrɛ jɔyɔrɔba dɔ bɛ G5 Sahel la mais Algérie t'a la a t'a la Algérie kan ka don a la k'a sen don terrorisme kɛlɛ la kosɛbɛ yɛrɛ Mali fɛ Mali ni Burkina ni Niger ninnu fɛ yaasa dan bɛ se ka kari terrorisme na kosɛbɛ parce que terrorisme a banni ko kɔni o ye fo wagati o mɔgɔ tɛ se k'o kuma yɛrɛ fɔ mais mun ye k'a éradiquer ka caman bɔ a fanga la k'a galabu kari ni fanga tɛ jamana mun na o tɛ se k'o kɛ donc Algérie puissance militaire dɔ ye n'a y'a impliqué nin ko in na a ka ca Ala fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ a la. Bon, Cheikh Algérie bangun bɛ kɛ Faransi yɛrɛ de ye parce que Algérie tɛ jamana ye Faransi bɛ min minɛ ka a bila sansara kɔnɔ ten i y'a ye o kɔni bon ATT kun y'a ɲini waati min na ko ka G5 sigi Ala ka a dayɔrɔ sumaya waati ninnu na i b'a ye k'a fɔ Algérie tun bɛ se ka don a la o waatiw de bon N'Djamena fɛn yɛrɛ min kan ka kɛ N'Djamena yɛrɛ Faransi président ko a tɛna na mais a b'a ta kɛ video conférence ko Covid tari kuma tɛ a tɛ n'a ka mɔgɔ si tɛ na ko Covid a y'a sago sɔrɔ u bɛɛ taara fɛ yen a y'u bɛɛ wele Bandaw taara Roch Marc Kabore taara Isufi taara Idriss Déby taara a ye bɛɛ lamɛn a y'a ka sommet kɛ ka ban a ye bɛɛ lamɛn m'a fɔ cogo di i ka o donna discours tɛ sɛbɛnnikɛla min ka fɛngɛ kun b'an bolo yen nɔ ekɔliden bɛɛ taara turu cɛ misi fɛ yen bɛɛ taara misi fɛ yen sa sisan nɔ misi bɛɛ ka devoir d'i ma min kan ka min kɛ o fɔra o ɲɛna c'est un devoir à domicile voilà devoir à domicile sisan u yɛrɛ dama de bɛna taa sisan ka taa fara ɲɔgɔn kan ka exposé kɛ collectivement awɔ mais c'est un groupe de travail kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ o tɛ ni fɛn in filɛ nin a b'a dɔn ko terrorisme ko kɛlɛ in kɔni hali n'i y'a ta k'a lajɛ Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla dɔrɔn tɛ Masi fan bɛɛ de don cɛncɛn sanfɛla in yɛrɛ dɔrɔn tɛ Masi hali ka taa se fo Maroc a bɛɛ de b'a la donc vraiment c'est vrai u bɛ k'a fɔ ko budget min donna a la mais Masi an tɛ k'a nɔ de ye o hali n'a nɔ min bɛ yen a nɔni ka dɔgɔ dɛ min kasabi min fɔra ani min kɛra tiɲɛna Masi n'a kun taara taasira bɛɛ fɛ sisan b'a sɔrɔ jɔyɔrɔ caman yira a la hali n'a y'a sɔrɔ a ma ban sa sisan b'a sɔrɔ dɔ kɛra a la makura kuma tɛ nin ye Mas Faransi cɛdenw bɛ yan u bɛ ka dɔ kɛ o u bɛ ka dɔ kɛ parce que n'i y'a jateminɛ Sumayila ka libération na terroriste mɔgɔ joli de libéré la an y'a mɛn k'a fɔ k'u ka cɛden dɔw dimina o ko la yɛrɛ mais Mas a bɛ komi i b'a fɔ Faransi bɛ jeu dɔ la u ka cɛden dɔw bɛ yan minnu bɛ terrorisme kɛlɛ mais dɔw fɛnɛ bɛ yan olu bɛ yan ko wɛrɛw kama olu bɛ yan ko wɛrɛw kama parce que Faransi tɛna kɛlɛ kɛ jamana kan yan k'a fɔ ko a tɛ k'a ka intérêt fɛn dɔ viser Faransi bɛ nin waribaden don kɛlɛ la cogo di anw ka jamana kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko on sont pas intérêt ba kɛlɛ dɛ Mas n'i ye u bɛ ka nin warisɔmu fɔ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ k'a don armement na ka di u yɛrɛ de ka cɛdenw ma ou bien k'olu fɛ parce que u ka nali anw ma foyi bɔlen terrorisme na foyi ma bɔ a la au contraire olu yɛrɛ de nana
ka dɔ kɔkɔrɔ don k'a fɔ ko olu an bɛɛ jamanaden kelen donc ka don an je ne sais pas groupe armé dɔw ka da olu kɔ kan ka fɔ ko an bɛɛ jamana kelen n'i y'a ye terrorisme yɛrɛ jugera Faransi nɔ tɛ se ka bɔ a la parce que ni u tun ye gosili daminɛ depuis Aguelhok ka taa don fo ka an ka sɔrɔdasiw to u ka don Kidal terrorisme bɛ cogo min na bandits armés bɔra ka Mali fan bɛɛ minɛ cogo min na a tun tɛ kɛ donc an ka situation bɛ yɔrɔ min na c'est la France. Jangene Brahma ko c'est la France de ma galon tigɛ c'est la France. France ye mun kɛ Mali la yan Ala dɔrɔn de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ. A filɛ dɛ. Sinon ni e tɛ a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ jɔlen kɔni t'an bolo fɔlɔ. Ayi a ɲɛmɔgɔ jɔlen tɛ yen. Parce que kabini don mun na an ye kibaruya in di info matinal la yan ko ninnu welela Faransi Sénat la. Ne y'a f'i ye n ko foyi tɛ bɔ a la. I y'a fɔ. Donc communistes u y'u bila en minorité. Donc minnu bɛ yen nɔ parce que u b'a dɔn minnu e mun fɔ sisan Faransi bɛ wari mun don yan diɲɛ kɔnɔ maa si t'o dɔn maa si la k'i cɛ ka ɲi. I b'a dɔn kun dɔ de kama. Bon k'i ka kuma dɔ dafa e bɛ mun fɔ an k'an fɛ ko dɔn. An fɛ ko dɔnni tɛ dɔwɛrɛ ye. Waati bɛɛ mɛ nin fɔ. Tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamana an ka intérêt bɛ mun na an ka ɲɛmɔgɔ de kan k'o. An ka intérêt ye jumɛn ye? Anw ye. Segu ye mun fɔ. Algérie c'est un état responsable, un état sérieux. Kana don karatu ko ni janfa ko la. Donc Faransi bɛ ko la dabiri ɲagamini mɔgɔ gosi birili ɲɔni Faransi b'o de la Mali kɔnɔ. Donc biɲɛkala ɲinina sen dalen biɲɛkala kan. O biɲɛkala kɔni o tɛ ye. O ye man di. Voilà donc sinon an ye po kɛ ka Nouakchott kɛ dɔwɛrɛ hali Jamena yɛrɛ kɔfɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ bɛ kɛ. Nouakchott. Voilà o kɛra o. Nouakchott kɛra ka IBK de to yen. Kɛra ka IBK to yen. O kɛra. I m'a fɔ ma résultat zéro quoi ne bolo zéro. Parce que zéro mun na parce que Aïcha zéro ça. Kana ko zéro ça. Aïcha ne b'a fɔ zéro mun na i b'a dɔn parce que l'état d'avancement même an yɛrɛ ka cɛdenw bɛ cogo di bi train kan est-ce que c'est an bɛ mun ɲini o de don wa san 7 ko kelen ni wariba in bɛɛ donna la bien vrai que kɛlɛ kɔni ye nafolo mugu n'i ko mɔgɔ ka kɛlɛ kɛ guerre kɔni ye nafolo de dɛ u ye wari min fɔ hali n'u o donna la o ma don a la ne ka dɔn mais kɛlɛ bɛ kɛ ni nafolo de mais nin bɛɛ donna résultat c'est comment an ka armée bɛ cogo di bi Mali yɛrɛ sécurité ko bɛ cogo di bi est-ce que fɛn bɔra a la ne bolo fɛn ma bɔ a la parce que hali kɔsa in na olu b'o kuma mun na nin kuma gankun tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi Sénat la koyi Faransi sɔrɔsi minnu sara 50 voilà 50 militaires voilà o t'a bɛɛ yan mais décembre laban ka na janvier la i b'a ye k'a fɔ embuscades cayara engins explosifs cayara donc o de y'a kumaw caya donc fo ka na Jamena yɛrɛ convoquer tuguni mais nin bɛɛ la Faransi b'a ka nafa de ɲini an fana b'an ka nafa de ɲini an ka nafa ye jumɛn ye an ka nafa ye min ye i ye mun fɔ an k'an fɛ ko dɔn an ka kɛ tɛrɛmɛli a banna mun i bɛ nin ta an bɛ nin ta i ka intérêt voilà an bɛ gagner de gré à gré quoi mais k'a kɛ an dajuru bɛ de bolo de b'an tensi minɛ i bolo k'a munumunu n'i y'a kɛ tan an b'an kunja i nɔfɛ an ni Faransi ta in y'o de donc o tɛ yen sinon u ka cɛ ye mun fɔ sénateur nin ye mun fɔ ko Faransi mana taa u bɔlen Libi ko kawo Mali ta nin ye kawo ye dɛ. Ni kawo b'an fɛ yan dɛ parce que an ka dugu la malo bɛ jeni na ɲɔw bɛ jeni na Barkhane bien Minusma bien G5 bien Takuba bien mais toujours insécurité grandissante de jour en jour diɲɛ don o don. Le chaos s'installe. Chaos bɛ bien. Yiribakɔrɔ mɔgɔw ko ko le génocide. Yiribakɔrɔ mɔgɔw y'o fɔ mais mɔgɔw y'a ci ka b'u da a wagati or que bi o de bɛ dugu dɔw bɛ bi na olu tɛ se ka tɛmɛ dugu dɔw fɛ f'u ka taa munumunu dugu wɛrɛ kɔnɔ ka don Mali kɔnɔ a bɛɛ bɛ ye Mali kelen de mais o jamana o bɛ min ni force in bɛɛ bɛ yan ne bɛ min fɔ kɛlɛkɛden yɛrɛ ka ca ni kɛlɛkɛla ye kɛlɛkɛden ka ca ni kɛlɛ quoi normalement kɛlɛkɛminɛ minnu ni kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yan hali don ko Suède ye mɔgɔ 150 bila mɔgɔ 100 jɔlen bɛ en Takuba ça c'est la force Takuba o tɛ Takuba yan mais mɔgɔ 100 bɛ en entente o Suède kelen kɔnɔ olu ka mɔgɔw bɛ MINUSMA kɔnɔ Mali sɔrɔsi ka ca minnu nana fara kan olu ka ca Barkhane yɛrɛ mɔgɔ 5000 ni mɔgɔ 100 wari dira fana mais en même temps hélico bina ko Blaga Haw de a critique a hélico sugu bɛɛ bien non hélico c'est Hitler Hercule c'est Hercule ayi Sudan nana min ko Blaga Haw olu nana n'o saba de bon Hercule fana bɛ Hercule o bɛ yan Arafal bɛ yan nin bɛɛ bɛ yan Mirage bɛ yen Mirage bɛ yan mais fu bɛ ɲɔgɔn tɛti avion bɛ ɲɔgɔn tɛti yan fu bɛ accident kɛ i y'a fɔ cogo min na kɛnɛkana b'a la mais mun de don dugujukɔrɔla fana dugujukɔrɔla in de la WWE donc problème tɛ dɔwɛrɛ Mali de kɔni ta yɛrɛ nin ko in bɛɛ la Mali de ta ka jugu n'a bɛɛ
an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ɲɛ. Kunnafoli ka taa ni a ye ɲɛfɛ kunnafoli disɛ min bɛ n'a bɛ fɔ a ma les Sphinx u ye kuma ta u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye don tɛmɛnenw na an da sera a ma Grand Direct yɛrɛ kɛnɛ kan k'a fɔ blindé dɔ yera Bamanciw bolo kɛlɛ la anw ka wolomasiri tabaw olu kama i b'a ye k'a fɔ siga kɛra jamana min na o de ye Egypte jamana ye n'i ye kow ta k'a lajɛ fɛn min ye kunnafolidila kunnafoli sɛbɛnbaga a ye hakili jagabɔ ni ka o kɛ a ko maaw kana ɲinɛ dɛ Egypte jamana maa minnu bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko les frères musulmans u ka ɲɛmaa tun ye jɔn ye Mohamed Morsi tɛ Mohamed Morsi a yɛrɛ ma jamana faamaya a ma o kɛ i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ maa ye olu classé k'u kɛ terrorisiw ye ko n'i ye Egypte armée yɛrɛ ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ les frères musulmans ko u camanba de bɛ Egypte armée o kɔnɔla la o frères musulmans k'u ni maa jumɛn ko ka di ɲɔgɔn ye kosɛbɛ n'u kun tigɛ dilen don ɲɔgɔn ma don tɛmɛnenw na o de tun ye Yad Agali u y'o kuma fɔ Yad Agali ko n'o tigɛ kun dilen don ɲɔgɔn ma don tɛmɛnenw na ko n'i ye ko ta k'a lajɛ halisa k'i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛcɛw min yera Bamanci ninnu bolo o don na n'o ye mobili ye a bɛ fɔ min ma blindé ko siga yɛrɛ t'a la ko bɛɛ lajɛlen jɛra ni a ye k'a fɔ ko blindé in ko Egyptiens u ta don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Egypte surasi minnu bɛ MINUSMA kɔnɔla la ko olu ta don nka blindé in y'i yɛrɛ sɔrɔ Bamanci ninnu bolo cogo di ɲininkali to min a gulonnen tora yen fɛn min ye kunnafolidila ye a ye ɲininkali kɛ ko yala ko Bamanciw taara a enlever de wa mobili ka taa enlever MINUSMA ka kan kɔnɔ de wa kelen ko u y'a suɲɛ de wa fila ko walima frères musulmans minnu bɛ MINUSMA kɛlɛcɛw la minnu bɛ yan n'olu ye Egyptiens ye ko yala olu dɔw de ye a di Bamanciw ma cadeau la wa o fana ɲininkali o kɛra ko a ma kɛ cogo cogo sa ko bɛɛ kɔni kelen don k'i da de nin kuma kan ko ni ko n'u kɛra an ka jamana kɔnɔ dɔrɔn ko MINUSMA k'u bɛ se ka enquête dayɛlɛ ten ko munna enquête o tɛ ka dayɛlɛ nin ko la k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la blindé a ye a yɛrɛ sɔrɔ Bamanci ninnu bolo cogo di a kɔni kɛra cogo cogo fɛn min ye tiɲɛ ye nin ko la i b'a ye k'a fɔ blindé min tun bɛ Bamanci ninnu bolo fo an ka wolomasiri tabaw kɛra sababu ye ni ka a minɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko MINUSMA Egyptiens minnu bɛ o la k'olu kɔni ta don a y'a yɛrɛ sɔrɔ Bamanciw bolo cogo di ɲininkali to min a gulonnen don tora ye Cheikh Sidibe Mas frères musulmans yala ɲɔ de bɛ ka surusu fɛ yan a kɔni la o de don a surula su fɛ o de don ni ɲɔ surula su fɛ kɔnɔdenninw kɔni olu tɛ dumuni kɛ hali sɛdenw yɛrɛ kɛ voilà donc frères musulmans égyptiens fɛ yen bɛɛ b'u dɔn ni nin waleya ninnu u kɛlɛla dɛ u kɛlɛla wa hali u yɛrɛ wa ɲɛmaaba Morsi ye mun tɔgɔ fɔ ale yɛrɛ sigira ka kɛ démocratiquement mais san kelen u y'a bɔ yen a ka hakilina tɛ se ka marché hali dɔɔni ko c'est un terroriste san kelen a sigira a ka mandat yɛrɛ ma daminɛ yɛrɛ san kelen u y'a wuli ka bɔ yen voilà Egypte ye tourisme jamana ale yɛrɛ ko non ko tourisme ko ye haramu ye n'a kun ye a yɛrɛ kun ye dɛmɛ a ka dɛmɛ fɔ a da la ka ɲɛsin an ka Bamanciw ma kɔrɔn fɛ a ka waati awɔ a kun y'a fɔ kuma tɛ nin ye Tari Masi ni kɔni ye ne ɲininka MINUSMA a bɛ ɲini ka na kɛ politique réunion ye a bɛ kɛ sufɛ ni dugu jɛra o b'a ye mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la Masi ɲɛ ka ɲini nin fɛn ninnu dɔw la nin waleya ninnu a fɔ an laban na Faransi dɔrɔn accusé a bɛɛ la an laban bɛ Faransi dɔrɔn accusé a bɛɛ la Faransi parce que nin ko in bɛ ka taa cogo min na olu de bɛ MINUSMA yɛrɛ a ɲɛmaaya bɛɛ la o olu de bɛ MINUSMA ɲɛmaaya bɛɛ la mais tiɲɛ yɛrɛ la u t'a lajɛ u fana ka enquête kɛ blindé minnu bɛ bɔ u bɛ bɔ cogo di u bɛ taa min u bɛ di jɔn ma an fana ka mɔgɔw k'a lajɛ enquête ka dayɛlɛ sa n'a ko kɛra dabiri ye kɛ an ka mɔgɔw turasiw fana ka kɛ dabiri parce que kɛlɛ tɔ n'a kɛra tan man an t'an kɔnɔnajɛ ɲɔgɔn ye bilen min bɛ min kisi o k'o kɛ dɔrɔn Makura ko cogo di Mas
ne ɲɛna ministre bɛ jamana dɔ de kɔnɔ blende yɛrɛ a fɔra ko ministre ta don awɔ ne ɲɛna jamana ɲɛmɔgɔw de kan ka wuli k'u jɔ ministre ka explication dɔ di ɲɛcogo tɛ se ka kɛ nin kan ne kɔni b'a dɔn hali an bɛ yɔrɔ min na hali n'a ko ma dankɛnɛmaya si nous sommes dans un état sérieux sisan b'a sɔrɔ explication dɔ bɛ ka di fɛn kɔni ma di fɔlɔ peut-être sinon ni état kɔni sigira ka lajɛ ma ce qui veut dire que ministre filɛ nin n'u ye enquête dayɛlɛ dɔrɔn u bɛ communiqué kɛ u ma communiqué kɛ nin na parce que ni ministre mana kɛ cogo cogo a bɛ jamana dɔ de kɔnɔ n'o ye Mali ye o voilà donc an ka chef d'état bɛ yen a kankɔrɔmɔgɔw bɛ yen donc ministre doit donner des explications Janginɛ u kan ka explication di Bron ne b'a ye cogo fila a fɔlɔ ministre yɛrɛ bien pour la sécurité des personnes et de leurs biens u y'o de fɔ dɛ et puis c'est une force d'interposition voilà d'interposition ka mɔgɔw n'u bolofɛnw lakana ka na ni basigi ye bon ministre yɛrɛ ne b'a faamu cogo fɔlɔ min na o ma se k'a yɛrɛ lakana est-ce que o bɛ se ka mɔgɔ lakana ne b'a jigiya ten est-ce que ministre yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ lakana est-ce que o bɛ se ka mɔgɔ lakana a ka gɛlɛn dɛ o fɔlɔ ye filanan ministre yɛrɛ kɔnɔ filanan ye min analyse filanan soit terroriste bɛ ministre yɛrɛ kɔnɔ o de don cogo min na parce que ni blindé in bɔra jɔn de bɔra n'a ye est-ce que olu o bɛ bɔ n'a ye ten yan minnu taara bɔra n'a ye o bɔra n'a ye cogo di ɲininkali gɛlɛn ça veut dire que complice bɛ ministre kɔnɔ ni ministre ni complice bɛ ministre kɔnɔ n'i bɛ ka terroriste dɛmɛ i yɛrɛ ye terroriste de i ye terroriste de dɛ i y'o de walima n'u taara don de kan kɔnɔ ka se ka kan traverser ka don ka se ka blindé in labɔ ministre mɔgɔw ma se ka fɛn kɛ o kɔrɔ k'olu ma se k'u yɛrɛ lakana sécurité zéro blindé kuturu ka to o bɛ ye mɔgɔ bolo surtout Bamanji an lansukɔrɔkɛtiw ye Bamanji bolo wagati fɔlɔ-fɔlɔ min na an kun kabakoyara o kɛra yan dɛ ni avion yer'u bolo nin kɔfɛ ni avion yer'u kɔfɛ o bɛ bali ma la blindé bɔyɔrɔ kan fɔ o bɔyɔrɔ kan ka fɔ o bɔyɔrɔ kan ka fɔ parce que an y'a ye yan nɔ mɔgɔw fo jateminɛ de ka kɛ an ye il faut appeler le chat par son nom Libi filɛ nin ye missile dɔ yera dɔw bolo yen nɔ u y'a enquête kɛ a nana ye k'a fɔ ko Faransi taw missile sol air a ma fɔ a ma ko Faransi ta don missile mais u y'a sɔrɔ cogo di ça veut dire que maa dɔw balo de bɛ na koyi marifa feere in an ka kɛlɛ in na ka u bɛ balo a la jamana dɔw bɛ balo a la wa dɔw yɛrɛ trafic d'armes a bɛ yen quoi donc k'a fɔ ko égyptiens ta don nin bɛɛ ye kuma wɛrɛ mais MINUSMA yɛrɛ de nin bɛ MINUSMA yɛrɛ yira k'a fɔ danaya man ka d'a kan bilen blindé kuturu bɛ siɲɛ yɔrɔ min na ala ka ɲɛ ya rabbi que le plateau sache qu'il y a mal donné. Homo a raison. Que le plateau sache qu'il a ka di cogo jugu fana bɛ yen quoi ka di cogo jugu kɛ quoi a bɛ se ka kɛ ministre ye a di cogo jugu kɛ quoi on fait bien donner mal donner a di cogo jugu de bɛ se ka kɛ wala o la ne y'a fɔ fɛn a ɲininkali yɔrɔ ka ca non que tu as raison a ɲininkali yɔrɔ ka ca enquête de bɛ se ka a yira na mun de don bon u dun bɛ enquête kɛ fɛn bɛɛ la est-ce que soso bɛ se ka sofagalan dilan kuma ye nin de o la ne bɛ ko biɲɛkala ɲinina sinale biɲɛkala k'a ye ti ye nin ko bɛ ministre kun kan attention nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. An bunu bɛ ka jɛmukan min lamɛn sisan an bɛ ka segin a kan de n'an k'a ma rediffusion ani ce a ka lamɛnniw la. Radio Bamako 24. Ni ye ministre bila o enquête kelen na a tɛ ye dɛ ça c'est une enquête bâclée a banna walima de c'est perdu d'avance quoi ni Asimi vice-présidence tɛ sécurité de kama donc ni Asimi ka baara ye o an ka taa sugu la ka na ni sɛgɛsɛgɛli Asimi ka Ya Jalo an y'a bila yɔrɔ min na an bɛ a ta ye kunnafoli an bɛ taa ni a ye kunnafoli disɛ min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko la sirène u ye kuma ta o donna n'an ye faamu na o de ye hôpital du Ponge o kɔnɔla ye ko cogo di a fɔra ministre ale ye ordre di ko DG n'o ye directeur général ye ko o y'i ban ministre ka ordre di directeur a k'i ban n'an bɛ ba polisilakaw fɛ a bɛ fɔ cogo di
RFI Doctempéré. Merci. O maina. Voilà. Bolsegay goy ma go RFI Doctempéré. Le ministre ordonne, le DG conteste. On a voulu dire que ya ka foko nie awati damadoy. O femi chakeda mimbe na be fa mako Edta Sarl. Edta Sarl. O ko oluni ponje ni nyokonche. Ko fembe ni oye bengansebe ya fomi mako contrat. Kosobe. Obuche. Ni société be ponje ka a nettoyer. Ponje fan bela jele ko ko bara benendo o nettoyage o kelima. Ko ni ko utaka laje a société nyema maubabulu mamunu ni ube yoro fura do be yoro jushi dobu o occuper jardin na ka yiru tige. Bela jele barakela o lube. Société nyema ko ala ya aminiji ko o dogoya bi onga yani aminiji ka dogoya femi ye barakela ka saraye ko aye ake chugula kontra aye o nyanamaya chugula femi ye ale be fatu wati mina ya soro kalo kele o de tora o kanga sara kuna voli disebe ya ira kafo o kalo kele mini o kanga sara ka damine femi ye directeur koro ka damine femi Edta Sarl a nyema o ka saya makana se amedo mina iko bi o ko obese san flama aliza nununga wari ko amachi utige Chokoraba do yɛrɛ b'a la o ko ale dusuma kasara fo ka taa fɔ a to ten ministre kura min ni ale sigira ni a bɛ santé kunna santé ministre n'o ye docteur Fanta Sibi ale ye taama kɛ ni ka taa hôpital la ale taalen hôpital la fɛn min ye u ka doléance ye Cɛkɔrɔba a nana a da ministre a ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ka juru ko a bɛ ponge la ko ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan walasa olu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ ko directeur min tun bɛ yen ni o ye olu ka cakɛda o directeur ye ko o kɔni ye olu ka saraw kɛ ko mɛ k'a tɔ tora kalo kelen ministre a ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ a y'a ye k'a fɔ ko hali tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko société min ni a tigi fɔtɔ filɛ ko juru kun tɛ ale la nka juru a tun bɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ de la dɔgɔtɔrɔso de ma wari verser a verser waati la société in ma ɲɛmaa ma ale fana ka a ka baarakɛlaw olu sara ministre ko a bɔtɔ visite la a ko directeur ma ko i bɛ ninnu bila u ka hakɛ kɔnɔ directeur kura min bɛ yen sisan k'i bɛ ninnu bila u ka hakɛ kɔnɔ u ni wari min ka kan a y'a d'u ma joona joona ko ministre a ko ten kabini ministre de bɔra yen sa fo bi fɔ directeur ko a bɛ yɛrɛsagokɛ la halisa ninnu m'u ka hakɛ nɔfɛ ko wari ko a ma di ɲininkali a kɛra ko yala ko fɛn bɛ ji la min ka girin ni bama ye wa ɲininkali to min a tora yen kunnafoni filɛ nin ye an y'a bɔ lasira nin kɔnɔ Cheikh Sidibe Mas administration kɔni i ka entreprise créer hali ni entreprise chef tɛ yen entreprise kan ka continuer tan don a sigira sira mun kan sira in kan ka continuer ni yɛrɛ nin bɛ moralité ko problème nanu o fana ye moralité douteuse i bɛ se ka entreprise créer cogo di entreprise a tigi ka fatu mɔgɔ tɔw bɛ yen baarakɛlaw ma fɔ k'u ka baara jɔ foyi foyi baara bɛ ka continuer u t'u ka sara sɔrɔ pourquoi mais u bɛ ka baara kɛ service mun fana na olu fana kan k'u ka sara verser point G budget min bɛ d'u ma par an o dɔnnen don a dɔnnen don k'a fɔ k'a b'u bɔ fana n'a t'u bɔ u b'o fɔ dɔ fana bɛ fara o kan tabarikala kuma tɛ nin ye Tari tonton Masi tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn mɔgɔ bɛ baara kɛ kun dɔ de kama wa ni problème ni a bɛ ka caya. Le salaire est sacré. Voilà, le salaire est très sacré. Voilà. Mais problème dɔ bɛ yen nɔ a bɛ ka caya Mali administration kɔnɔ kosɛbɛ parce que hali Covid ko la n'i ye hôtel directeur fana ka problème ta k'a lajɛ nin kelen de don a bɛ fɔ ko wari jiginna ka bɔ sanfɛ mais wari ma se a tigiw ma wari taara camancɛ la wari donna yan fɛ wari bɔra yan fɛ Masi i b'i si tɔ de kɛ o la sa e tɛ ɲɛ fosi sɔrɔ o wariko la directeur min bɛ bɔ yen o bɛ taa dɔ wɛrɛ bɛ na o b'a fɔ k'a ma k'ale tile la Masi an bɛ to nin munumunu salo in de la wa nin ko in ma daminɛ administration kɔnɔ. Ministre b'a fɔ yɔrɔ min na ko
directeur ka sara kɛ o b'a yira k'a fɔ ko wari nana o. Voilà, au fait wari bɛ jigin mais wari c'est-à-dire voilà il faut donner. Il faut donner hiérarchie ko dɔ de don wari bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la ka se yɔrɔ dɔ la mais pourquoi a tɛ bɔ o ma ka se a kan ka di mɔgɔ minnu ma minnu ka hakɛ don pourquoi a tɛ d'u ma. Makura o jaabi b'e bolo. Mas. Wari kan ka d'u ma. A kan ka di dɛ. C'est-à-dire ministre kumanen ko la. Mas ne ɲɛna o ko kun kan ka ɲɛnabɔ. Voilà. Parce que fo point dɔgɔtɔrɔ ɲɛmɔgɔ ka a faamuya k'a fɔ. A fɔ directeur. Le directeur plutôt a k'a faamuya k'a fɔ ko denbayatigiw de bɛ baara la a bolo yen. Denmisɛnninw b'u bolo. Ale b'a ka sara ta a b'a ka denbaya ladon cogo min na ninnu fana mago bɛ wari ninnu na k'u ka denbayaw ladon ten. Donc an k'a lajɛ hakɛ sugu dɔ bɛ yen an k'a dabila. C'est-à-dire o de y'a to dugu jɛko mugan ta ko dɔ bɛ i sɔrɔ i bɛ taa sarakaw bɔ alors que e ka ninnu ka wari ta k'a d'u ma dɔrɔn o de ye ka saraka ye. Janginɛ. An ka sabali dɔɔni. O ye saraka ye. O ye saraka ye mɔgɔ saraka yɛrɛ tɛ dɛ. C'est un dû mɔgɔ ka hakɛ de don i b'a d'u ma. Ko les ministres ordonnent les DG contestent. Kabako kuma de don quoi. Ministre k'i jɔ a jɔ n'i m'a kɛ n b'i bɔ yen. A banna. N b'i wuli. Avec effet immédiat karisa tu donnes l'argent des gens ou bien je vais t'enlever. Kuma ma ban. Mais est-ce que ministre b'a kalama ko wariw ma di fɔlɔ. Ayi bon ni ne y'a bɔtɔ y'a kalama. Monsieur le ministre. Problème bɛ yen. Madame don. Madame la ministre. Madame la ministre wari ma di. E mɔgɔ ou bien mɔgɔ ka wari ale y'a kɛ mun ye. Ministre sera k'e ka wari di k'a sɔrɔ k'a t'a jigiya a bɛ yen ou bien. K'a confirmer k'a fɔ ko wari jiginna. Wari di et puis fɛn dɔ wɛrɛ tɛ koyi. Walima i kɔ sɛmɛnen don jɔn na. Walima o bɛɛ voilà ale bɛ yen dɛ. I yɛrɛ ɲuman na ko fɛn bɛ ji la mun ka girin i ma. Tonton c'est. Sɛmɛ à où? Tonton c'est annoncé à qui? I ma yan. Ou bien à quoi? Parce que an de y'a fɔ yan nɔ ko dɔgɔtɔrɔso n'i taara i bɛ taa sɔrɔ ni ɲamanw bɛ yan ni ɲamanw bɛ yan. Mais mɔgɔ minnu kan k'o baara yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ jɛyali yɛrɛ fɔlɔ. Baara yɛrɛ tɛ baara nɔgɔ ye. Problème ni i yɛrɛ ni jalen tɛ dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ sanuyali baara ma nɔgɔ. O wari maa min bɛ t'o kɛ e b'olu ka sara bila retard la ko parce que e ye DG o ye mun DG ye. I bɛ bi sini i tɛ yen koyi dɔ bɛ f'i kɔ dɛ. ou bien DG de fɛnɛ b'a di dɔw ma n'a tɛ bɔ DG bolo. L'administration c'est une continuité. An ka taa Kidal. N'an taara Kidal ko Mali drapeau ko a yengura kunu. Awɔ. A fiyekura. Ko gouverneur kunna ani Kidal fan caman. K'a sababu kɛ CSA o tɛ yan. O don. Comité de suivi de l'accord. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye o baaraw ka kɛ Kidal. I b'a ye k'a fɔ nisɔndiya kɔni o bɛ ka sɔrɔ a la maa caman fɛ. Maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka. Fanga min bɛ senna bi dalu jumɛn b'olu bolo ka tɛmɛ Buwa kan. Buwa ɲininkali gɛlɛn. Buwa kɔni y'a ka waati kɔni bɛɛ lajɛlen kan ko drapeau ka a ma fiyɛ ku Kidali. Yala sema u damɛ ninnu na ka tɛmɛ Buwa kan wa o fana ye ɲininkali dɔ ye walima sema bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ani dabali dɔ sigi sen kan wa ka anw ka ɲɛmaaw k'u fana coro wa nin fana ye ɲininkali dɔ ye. Ni an k'o to yen. O fɔ cogo cɛ ka jugu dɔɔni kuma filɛ nin ye Mas CSA ko in comité de suivi de l'accord depuis accord d'Alger signera fo bi a tun ma deli a kɛnɛ ma deli ka sigi Kidali ayi yen dun yɛrɛ de a kɛnɛ a kuma yɛrɛ fɔyɔrɔ ɲuman de y'a ye tabarikala mais a bɛɛ bɛ kɛ yan CICB ni hôteliw kɔnɔ yan donc fo bi ni u tagara ka to o baaraw waleya o ye fɛn ye mun ka fisa maa kan ka nisɔndiya n'a ye mais mun ka gɛlɛn kosɛbɛ u k'u hakili to mun na kosɛbɛ o de ye ka révision mun fɔra ka accord in ka a lajɛ tuguni majɛ minnu b'a la k'olu bɔ a la o de ka gɛlɛn kosɛbɛ sinon a waleyali Kidali a réunion kɛli Kidali o tɛ kojugu ye mais u k'a lajɛ majɛ minnu b'a la olu ka bɔ a la o de ka tari ko dɔ ka saki tununa. Burama an b'a dan lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen tulo kan maa minnu tulo b'an na nin wagati in na ko fɛn min ye an bɛ Wufrɛd ye a dɔnnen don tɔgɔ min na Mali la yan nɔ o de ye Frɛd ye k'ale ka saki burunna kɔ kunun saki min ye saki finman ye ale bɔtɔ tun don Falajɛ yan ka taga Sirakɔrɔ ça fait ale selen Sirakɔrɔ de sa ale y'a dɔn k'a fɔ ko saki nin burunna ale kɔ o saki in kɔnɔna na sa fɛn min b'o kɔnɔ o y'ale ka Togo
o karante o b'a kɔnɔ togolais don awɔ togolais don fɛn min y'ale ka permis fana ye o fana b'a kɔnɔ moto vignette o b'a kɔnɔ carte bancaire o fana b'a kɔnɔ wari kasabi min ye ka 250 000 250 o fana bɛ saki in kɔnɔna na fɛn min ye chèque fana ye 425 000 o fana chèque b'a kɔnɔna na a n'ale ka document caman wɛrɛw. Ala k'a don a garisigɛ la Ala k'a don a garisigɛ la Ala k'a don a garisigɛ la Ala k'a don a garisigɛ la. Ni maa min kɛra saki in ye fɛn ye sa i ka ɲa a ma i ka weleli kɛ Peace FM na walasa an bɛ se ka ci lase a yɛrɛ tulo kan cogo min. Makura e bɛ dɔɔnin fɔ Kidaliko la ou bien an ka nɛgɛjuru di Jakina i bɛ dɔɔnin fɔ. N bɛ mun fɔ dɔrɔn ko kunnafoni di sɛbɛn ko IBK ma se k'a kɛ ko dalu jumɛn bɛ IBK bolo mun tɛ ninnu bolo bamanankan kunnafoni di sɛbɛn b'a fɔ dɛ ne yɛrɛ de ye ɲininkali e yɛrɛ de y'o ɲininkali kɛ ne bɛ fɛ ka bamanankan kelen fɛ Dunukɔrɔba kɔni ɲɛ bilennen don mais a ka cɛkisɛya tɛ ma banna qui est coq bon ko i taara ko boutique ko kuma ko tiɲɛ don ko mais ko le projet utopique c'est pas vrai. Ah oui. Le quoi? Pour ton affaire de boutique là, c'est vrai, mais ton affaire de projet qui ta sponsor projet là. Pourquoi je suis allé à la boutique? Ah, Ibo. Aïe, moi je te pose la question. Je te pose la question. Ah, d'accord. Aïe, faut pas dire le nom du chef ici. Moi je te posais la question. Ne to jabido. Ne bolo itara bidi la gati pardi. Mais la corée. On parle mon projet utopique. Massi, ton affaire de projet, quoi, il ne soutient pas ton projet. Qui t'a dit de t'habiller, mais c'est pas voilà. Voilà, et puis utopique, projet utopique. Il y a la bonne union de la habiller les gars, ça m'a habillé. Parce qu'il veut m'asser habillé à faire un projet sur il y a un Maulado, 20 18 65. Allô? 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 Les gars, là, vraiment, ça va tirer. 20 18 65 iya jalo anga bengeta benge. Allô benge? Salam alaikum benge. Wa alaikum salam Sidibe. Amba. Il faut que radio la même ka jele fo. Kuni ga nyiningali ye nimisi wasarala? On nimisi wasara ko min jere tunda me do yenchi. Aho. Ngoni sisi ala ka ci do sisi da ngabe se. Segatala. Aduna ne dalle ba do abisatu ye wole ko kaw ñu konti no o jarani ba ne nimisi wasara ko sebe tabarkala il faut ka jangne fo ka chef ko o planetari imam bugula kala ken ko yake alisa ya rabbi anga fulla sa anga toroba ma fo sente ko no al badra nana kasi ani ila tege ba e fo muti anga docteur Ali awo kanga fulla sama tabarkala Kamale chena muso fo munun be ya munun be fo ko fe ko anga fuli bay bela jeni tabarkala benge bana bora no kunu gatara me Mauritanie biya atara Niger bi benge ne bolo o kono ke wakati temena ye awon nunu tunga nga no wakati mina sana tunga ta France ya ibega min ke bi na ire tunga nga ni ko wakati la yai do na tuwe nyo ka so ka ta France aku famia tumbe so ka so akula kusebe tandu na mpaka ta nyo yo ka la kana ni ngoni bonge fendo ya ni nyo kwa sanu ya adonguma do sigatala bote bana ko fe rapo yera Kidali ameka mindi ya ka kemi ala kana ko yi ojme na la ya ko yi amai aflada amba diya jamana ni mo ko kelo ga diya ka kemi ni o kele bani sra ni o ne lafiya sra ala ka ko yi ya rabbi sura drapeau ko benga drapeau ko te Amerique drapeau be malaya abian France drapeau be ya abian Chine tabe ya no abian bo drapeau ko ango bla ne be ka regaler min kew ima fero jatemne ta dautra France mi ga na wulela
Oromata kidalo wakati la. Tanda utra Fransi wakati bina. Tana mifre Oroma bo ano wakati la kana kidalo. Abagara dungale. Bo sigi mena ga nyambena sisa no yo chado abna ga donime. Abna ga dmashi. Abna ga dmashi. Abedam ne odun. Drapeau turla kidal donime. Drapeau turla kidal kunu. Bikeni juma le jelba ni wonche. Ben kungulo kayne. He. Ne be ɲininka sa jumasi cɛ ni kulu cɛ ni jumasi cɛ tile jɔ ça fait combien de jours. Bini sini de b'an cɛ. Bini sini de t'a cɛ. Awɔ. Munna bɛ taa drapeau turu de yanni ka nin yɔrɔ nin boloda mun na. Ɲininkali tɛ nin ye. Tu sais que stratégie dɔ de don Bɛnkɛ. Ni nin kɛra. An bɛ ɲinɛ an b'an ni da Kidali kan parce que drapeau bɛ Kidali. Ninnu bɛ profiter o fɛ. A bɛ ka fɛn Congo farafinna kunna dɛ Bɛnkɛ. Mais ala deli yarabi ala kana kɛ ne ta o ye. So n'a kɛra o ye. Mais waati bɛ ni aw mago b'an na ka fɛn dɔ ta k'o diyagoya an kunna ka banfugula dɔ don an kunna. An bɛ bɛɛ bɛ fɛn dɔ kɛ. Non Bɛnkɛ ne tɛ se ka nin fɔ mais n bɛ ka min tigɛ an m'an makun fɔlɔ. Mais ne bɛ ka min tigɛ yarabi ala kana k'o ye bɛɛ ni kuma fɔra. Ala k'a k'o ye ala ka tɛgɛrɛ d'a ma. Merci Sidibe. Hakili jagabo do hakili jagaboli do. Hakili bɛ bɛɛ la bɛɛ k'i hakili jabo. Allo. Allo Mas. An cɛ. An sɔgɔma. Tɔgɔ ni jamu. Yubandao. Ouais Mas. N terikɛ ni fama. A gɛrɛ vraiment mais n bɛ lamɛnli kɛ. Tabarikala. Émission foyi tɛ tɛmɛ n kan. A banna. Mais komi tuma bɛɛ fana n tɛ fɛ ka don dɔrɔn. O ye tiɲɛ ye. N bɛ émission lamɛn. Dɔɔni bɔ radio mankan na. N'o foyi tɛ tɛmɛ n kan. Dɔɔni bɔ radio mankan na. N ko foyi tɛ tɛmɛ n kan. Tabarikala. Bon n bɛ min f'i ɲɛna. Min fo. A diyara n ye. Mas min fo. A diyara n ye. N bɛ Tari fo. Tari tulo b'i la. Ka Janginɛ fo, ka Sɛki fo, ka Makura fo. N bɛ dugawu kɛ Imam Bubula ye. Ko Ala ka nɔgɔya k'a ye. Yarabi. K'a kɛ farijagabɔ ye. Yarabi. Ka Vieux Sidibe fo, k'i auditeur n'i ka auditrice bɛɛ fo. Ni Ala sɔnna. Mas i ka kuma daminɛ la ko MINUSMA ka blindé dɔ yera an ka fɛngɛ banbagaci ninnu bolo ka na an ka sɔrɔdasiw kama. Awɔ. Mas i ka kuma la i ko ko si on est dɔ ko si on est dans un état sérieux. Mali c'est pas un état sérieux. Parce que fɛn caman bɛ kɛ Mali de la. A bɛ mun tɔgɔ la dɔrɔn ka taga. Bunti t'a la. Maraji la mɔgɔw taara bon. A fɔra ten. Ka mɔgɔw faga. Jamana si la. Ko nin bɛ kɛ jamana la. Ko jamana mɔgɔw tɛ réagi. Enquête ka kɛ. Sanction ka ta mɔgɔw kama. Faransi min bɛ ka nin kɛ Mali la. Est-ce que Mali premier responsable yɛrɛ. Est-ce qu'il va te permettre ka taa fɛn dɔw kɛ Faransi wa? A tɛ nin ye. O tɛ se ka kɛ dɛ. A filɛ dɛ. Mais u b'a kɛ anw de la yan. C'est-à-dire il faut que hadamaden n'i ma kariya ni ma kariya a bɛ sa jɔnya la. An ka dirigeants m'o de yira anw na. A filɛ dɛ. Wa kan k'a dɔn k'a fɔ Mas foyi tɛ saya kɔfɛ hadamaden n'i sa don sera i bɛ sa. Donc f'i n'i ka kariya de. N'i kariyara mɔgɔw b'a ta i ka dabada ma. C'est pas pour rien k'a fɔ Modibo Keyita ninnu tɔgɔ fɔra. U kariyara de. Indaw. U kariyara de. Indaw. Donc ala ka tile yɛrɛ cɛ ala k'an ka Mali kisi. Yarabi wasalam. Ya maa kelen pe ta kelen. Maa kelen. Allo. Allo. An cɛ. Allo. Allo an cɛ. Allo. Allo an tulo b'i la. Ale ka labɛn ma sabati 20 20 18 65 20 20 18 65. Bita an bɛ a wuli nin yɔrɔnin in na yan an bɛ bita an b'a wuli nin yɔrɔnin in na k'a da maaw tulo ka sa dimanche maître Demba Traoré ale bɛ an bolo maître Demba n'i y'a ta k'a lajɛ Sumayila Sise ala k'a da yɔrɔ sumaya a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn o kɔnɔla la n'o ye URD a tiɲɛ tabaa dɔ don n'o ye maître Demba Traoré a tiɲɛ tabaa dɔ don an bɛna a ɲininka dimanche su nɛgɛ kanɲɛ 21 o waati vis-à-vis a kɛnɛ kan 21h pile araba natɔ an ye alamisa bɔ a la fo ka taa fɛti tɛmɛ sa fɛti tɛ juma ya donc fɛti ye juma ye alamisa ko wɛrɛw bɛ yen araba an bɛna débat public kɛnɛ sigi an ye wele bila ministre Iya Sangare ma Iya Sangare i b'a dɔn Sangare voilà honorable kun don ko do député kun tɛ
député kuno voilà a boro la kɛra ministre u y'a to député yɛrɛ la ka ta ka kɛ ministre voilà an ka dugu voilà an bɛnna kɔni Makura ninnu ta tɛ an bɛnna voilà n'o ye waso masa an man jan ɲɔgɔn na o wasolo i bɛ passer anw ka yɔrɔ de fɛ ka taa aw ka yɔrɔ la nka an ka kumacogo tɛ kelen dɛ u tɛ kelen dɛ e bɛ min fɔ o y'aw ta ye ayi o y'aw ta de malacicɔ o y'aw ka kan de o t'anw ta ye anw ta ye an kuru wasolonga ye aw kuru wasolonga ye mercredi maaw ka na débat public bɛ yen an bɛ Yaya Sangare an bɛ a bisimila Cheikh Sidibe dakurunɲɛ kelen fo masque a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'Ala ka tile hɛrɛ k'a di ya rabbi merci Tari k'an bɛ bɛɛ fo fɛn fɛn tun sɔgɔlen b'an na k'an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye halisa an bɛ dugawu kɛ jamana in Ala k'a basigi amina halisa Ala ka suma ya rabbi Makura mas an bɛ dugawu kɛ Kɔrɔbugu la ye Ala ka nɔgɔya k'a ye ka ba i b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ya rabbi Jaginɛ Burama ka bɛɛ fo mɔgɔ ma kun sɔgɔlen banna an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma Ala ka juma yɛrɛ dan n'u ma Ala ka o dugawu Ala ko o minɛ bi 14h pile maaw k'u sɔgɔlen to Peace FM na sabula tigɛ caman o kan ka di tigɛ caman o kan ka di ɲininkali bɛ k'i la n'i y'a jaabi sɔrɔ dɔrɔn wala i bɛ billet sɔrɔ o tɛ yan ka bɛɛ fo Segu Sakɔ ambassadeur Buwajɛkaw ka belebele ale de bɛna foli a juru k'a ta sisan ka taa n'a ye sa fo ka maaw nisɔndiya Ala ka Mali kisi wassalam